ala maji ifa ala mko jitu soma du ina harfu duru de dama asoma harfu duru de odo ala jate harfu lamu defla ya sodu saba mimu nani dalu duru bolo ina duru buno de do pasi de ni somaluchi ni somaluchi bolo ndin duru la ki bolo dal kata voyage ani je wulira ala be ka je gado ti wulire sky ate na bi ti to di ni somadu wa keta we alfu ye lamu sodu mimu wala dalu wala nen gelen gelen benata amo ni nyana wo kulu chama ben na na ben kanya no nge kulu chama ben na ay betira to what yeah betira to lo tani war dirima ketu to ya ketu duru te wato ni na duru so Allahu akbar wallahi wace ni ba kanya no ni tala shino tele anyo na duru bi soro si do ngene da wallahi ate ni ma kwa kunguru ba di aketa do bulo nden kele bekaka alfu sele awo kulo no de do alfu duru mate ko no ta bulo chama bi somadula ko sama somadu ye jigi tugu masate ala min be maji wallahi ki jigi fa ki mahoni tanaka ni somadu wallahi kunate lam yalidi ala ma bange ya famu wala dade a bangera o de la wa fo bangeli do mako mawlidu bangeni man lam yalidi ala ma bange fati bati ni fabe babe e bi bange do man lam yalidi ala ma bange aish kunate ala ma bange soro walam yulad fem fana ma bange ala ma de soro fa fana ma ala soro wallahi o de la kira Musa ka ani ala ka ɲɔgɔn ɲɛ la Musa ni maa damadɔ ye ɲɔgɔn ye ye Musa ci ala ma Musa an b'i ci t'a fɔ ala ye ko fɛn min t'a fɛ fiyewu fɛn min ti ala fɛ fiyewu ka k'o d'i ma i ka na di yan o saba de don t'a fɔ a ye fɛn min t'a fɛ fiyewu k'a k'a d'i ma ka na di yan Musa a ka t'o fɔ a ka t'o fɔ sabanan filanan ko Musa ko t'a fɔ ala ye k'a kan k'a yɛrɛ sago ye ale yɛrɛ sago de a kan kɛ o ye sabanan ko Musa t'a fɔ ala ye k'a k'a kɔfilɛ na ten sa an ka taga bolo kɔfilɛ ten sa min ko i kɔfilɛ fini t'a bolo kurusi t'a bolo bloki t'a bolo ale ka kurusi kun ye mun ye n'a ye mɔgɔw natɔ ye a bɛ cɛncɛn ko sa k'a sigi o cɛla k'o bɔgɔ cɛ k'o k'a kan o de y'a ka fini ni mɔgɔw taara a bɛ boli ka bɔ cɛncɛn na a bɛ boli ka ɲinɛw ni fɛnmisɛnninw minɛ cɛncɛn sanfɛ k'o ɲini n'a ye mɔgɔ dɔw natɔ ye a bɛ se ka cɛncɛn sigi yɔrɔ k'a sigi o de y'a ka kurusi e mamusa o ye ko diɲɛ den bɛ yen mɛ fantan tɛ n b'o f'a ye c'est ni ala ye i sɔn bulɔki ni fila ni saba la n'i bolo bɔra dɔ wɛrɛ nɔfɛ i mago bɛ sa a ye hakili sigi trop de vitesse c'est la mort rapide a ye hakili to kasi ba ma ye e ka nin lajɛ hali bi n'i bɔra moridenw de ne bɛ tile k'a fɔ moridenw ne bɛ
Gotorandala, Koroshibu. So ma enye Gotoroka, only be neat to get. And the moment you will do that. So, Alan in Kenny, no Sirashika Barama, my mother do Emadelica, Clay Ikaramoy, Muso Emadelica, Clay Iche, Kafu Anasro, Nature, Nichin, Nanin, Nanyana, no Kera Alakamani, no Ube Ala, Nkaramo, Nasro, Nani Kai, or Kera Karamo Boya, Alakani, or Sirashika would be. No matter the sa, no problem. Kulu jawmi akulu suru Allahu sayalu haka somehow do ofendeo ala kan manada abi ajantola azu ayo me wala ni wala aba ajantola akutafu alai wala la jama do chesala donc ni chain fandria fait tu n'es bien à finir ah bon et ma vous avez oui savana oui nabarai c'est tout corps nabarai ndiko musa ko tafu alai kakanga saboi fanda inde ko musa ko ta fala ka kofle na teza musa tara ni alaka ni wone bana musa na to alako musa ma ku machiwa wala ponjia unga chief la tera la ka nfe chikile boni o tiboni kafiri ni se ko wallahi alero dagani ko na bara do be ko ngafi kika kai sabo wallahi onate dobe fanda ya fe asigile do chenya chela kika la getiza enyina ne do ako kwa getiza dokera kwa bodo ala segana mo do mi kili no ko muna do bi na ti dokera sa ka wo kama kupa tando ala kan manada do pressing me katime ma faxeka wallahi mais trop de vitesse conséquences non finir il a fort aussi de menyo na de ouais ako flana o de ko ki ko flana ti ko sabana ka ci ko tse ko lakali ala ko musa ako ni mala ala kali ko ni ba do wallahi onate ako de ma fo o femi denver kongo dama ako cho femi di ma fe o di mama to ako musa ko fe do ni fe o meta fa ko no dama yoro wala ko di musa di na ka bo ni woni yoro la do ye kwa bina ta fo ye ko ala ko kai ka saboli no ye na barai atara so wara bo tara no so na barai na kan na barai ikena karaba ka so tiga ka dun ka ba ani ko ma ni wara ni ya so ni ge duri mu bona mana wara bala ko o boss mane dun parce que ai che dun ba musa wala ma ko ni sa ko ala ko ni sa ko ye aligina ko na de ko na jodi wallahi mais ay ala bato min ke ay su min ke ay jaga min bo o ta doni ka aligina na fiu fa ka la bata ni ni mu famina ni famia mandi ali sangai to dem ka ngala sa ko e mana ke fanda e ta do so bi ta udi premier fa la deuxième ka kanya me ka fe e ko la ka sa ko e da sa ko do ai to don ko musa ko ni ngere sa ko e isa ko ka kele da ho ta ra sira no mi sigile me chenye chela a wuli la ka ta foye ko ka hakili sigi ko ala ko abina fle atara soro
cɛncɛn min kɛmɛ k'o sutura dɛ n'o ye bɔgɔ cɛ ta cɛncɛn bɛ boli ka bɔ a kɔrɔ n'o ye bɔgɔ cɛ cɛncɛn bɛ boli ka bɔ a kɔrɔ parce que n'i y'a ye cɛncɛn b'a sutura ala jɛnna n'o ye ale ka jate la ko ala t'a filɛ na kumana ala ko n bɛna filɛ kuma cɛncɛn banna na a ko musa ma ko a kɛ ala kama a wele i k'a fɔ a ye ko a ye cɛncɛn min karaba a k'o to n ka sunɔ ko ne bolo a kɛra a kana jigin kɔnɔ ko ala ɲɛ t'i la a bɛ ɲɛ cogo min na ala de y'i da o mɔgɔ min ye telefɔni dilan ka katiloko k'a la e bɛ se k'o kala wa pisi bɛ don nin da in fɛ n'i b'a fɛ k'a faga i bɛ nin kɛ tan batiri bɛ don tan kati bɛ don tan mɛ telefɔni dilanna de b'o dɔn bon ala ye adamaden da ka adamaden ka katiloko kɛ kuranna de ye n'a fɔra ko nin ka ɲi kuranna kɔnɔ o kɛ o de ka ɲi n'a fɔra nin ma ɲi o to yen hali o ma ɲi e yɛrɛ ma musa ko cɛ ma cɛ ko musa ma ko k'a fɔ ala ye ko a ka yafa ma ala ko musa ma a ko a bɛ cɛ kɔnɔ ko ne ɲɛ t'a la ne ɲɛ b'a la o de kosɔn n ye cɛncɛn de karaba o y'a sutura n'a ko n k'a filɛ nin y'a filɛ nin sa cɛncɛn taara a ko cɛ dɔ min ko min den fɛ n k'o d'a ma a ko t'a fɔ a ye ko n y'a sɔrɔ den na den bɛ ala fɛ yan ayi o ka dɔn ɲɛna fa bɛ ala bolo abada fa b'a bolo man lam yalidi wala yulad wallahi konate dafara e ko dɔw kuma